de fara a kan. Kuma in tɛ tɛmɛ, ko in tɛ tɛmɛ kalo damani kan. I satɔ, ne y'a fɔ aw ye, muso muso bɛ dabali jugu la, muso muso bɛ baara jugu la, i satɔ Ala b'i déclarer. Wa mori baarakɛla malo ka dɔgɔn, a ɲɛ jalen, a siri tigɛlen. Ala kira ko ko maa ma ti malo min y'i diya k'i k'a kɛ. Maa molibali ɲɛ jalen, hɔrɔnya t'i la sa. Hadamaden f'i ka maloya di. Hadamaden bɛ taa sɛfan bila k'a ci bɛɛ ɲɛna k'i kɔ don, e malo man dɔgɔ. Kana fuwa kɛ dumuni na bɛɛ ɲɛna, a t'e la dɛ, fo minnu bɛ tila k'o dumuni dun ko dɔ wɛrɛ t'an bolo. I tɛ jɛ o kɔ, tile kelen i bɛ sa. A y'a ka ga to i kɛ dabalijugutigi ka don ɲɛgɛn kɔnɔ yɔrɔ min. Silamɛw, faamaba y'a ka baara kɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ, a kɛnɛ kɛnɛ, a kirinna ka bin ka sa ɲɛgɛn kɔnɔ, ka nɔrɔ dugukolo la. Ɲɛgɛn dugukolo a bɛ komi e ma ye mɔgɔ minɛ ka muso sama ka dɛsɛ, dugukolo ma sɔn ka muso bila, k'a sama, k'a sama, k'a sama. Ee, filankafoya ka go Ala ye koyi. N ko muso dɔw bɛ sa i ɲɛna bi, a bɛ girinya i kunkolo ma. O sacogo, Ala tɛ se ka mɔgɔ bonya k'i bɛ sa tan sa. Ayi, a tigi bɛ ko dɔ de la. Fɔlɔfɔlɔ, i tun bɛ musow de satɔ ye, u bɛ kuma ni la ilaha illallah ye, u bɛ kaliman fɔ. Mais bi, i bɛ jɔ muso joli su kunna, u tɛ se k'a b'u da kɔnɔ. N'i ma bala kan, i tɛ sa a kan. Musow de b'u jɔ, ne dusukun, ne dusukun. Dɔw b'a f'i ye de ko tori bɛ li jukɔrɔ, tori bɛ li jukɔrɔ. A kana ɲinɛ tori kɔ, a bɛ li jukɔrɔ, a ka soma tori, a bɛ tori min sɔn. Dɔ bɛ banabaatɔ dilan, a bolo b'a disi la ko n ka basa kasankelen. Dɔ b'a fɔ ko ne ka miseli ni garima. Ee, muso in de taatɔ filɛ lahara dɛ. Musiriku muso, filankafoya, i fara la bi. Muso nɔrɔla dugukolo la de ka mɛlɛkɛnin sama ka dɛsɛ, dugukolo ko k'a t'a bila. Kamalenkɔrɔ cɛ joli, musow taara o de wele ka dennin sama, a ma se ka bɔ dugukolo la. Bɛɛ kamana gannen, u bɛ k'a sama, u bɛ k'a sama. Ala ko ko n bɛna a bɔ dugukolo la sisan, n bɛna a tɔ yira u la. U sera k'a bɔ dugukolo la o de la, k'a ta k'a bila brancard kɔnɔ. U bɛ se dɔgɔtɔrɔso la, muso décomposera daran kɔnɔ. Tumu de ko ko wur, tumukisɛ a bɛ bɔ a fan bɛɛ la ka se k'a toli de quelques minutes. Silamɛmuso, n bɛna kabako f'i ye. N'i ye tawhiditigi, sufɛ seli la, i bɛ siran Ala ɲɛ. N'i dara, i tɛ firigo la dɔgɔkun kelen, hali gari tɛ touché i la. O de y'a to n b'a fɔ muso ye, sufɛ n'i bɛ seli, Ala deli: Ala, ne bɛ sa don min, i kana tumu don n na. Ala, minnu bɛna n su k'o kɛ muminiw ye, Ala, n'i sera kaburu kɔnɔ, Ala, i kana tumu don n na. Ala, i kana n su malo. A ye nin don sufɛ duwawu la dɛ. Ala, ne su sutura. Walahi, n'i ɲɛnama sutura la, n'i su ma sutura, i ma sutura. A ye Ala deli, Ala k'aw su sutura. Kabako bɛ morgue kɔnɔ bi, kabako bɛ silamɛmusow su la bi. Kabako a ka bon hakili ma, juguman de cayara. O tumu de donna muso la ka se n'a ye dɔrɔn morgue la. Morgue gardien ko ko nin tolila kaban, an bɛ nin don, an bɛ nin don glace la cogo di? Kɔrɔkɛ nafolotigi dɔ don, o de nana ka wari sara ko n b'aw deli Ala kama, a ye n sutura. A ka muso in bila min ye glace à l'air ye, min ka suma ni morgue glace bɛɛ ye, ka wariba sara. Silamɛw, ka muso da glace ma fari minɛ. Ni Ala ye barika bɔ min na, jɔn a bɛ sɔn tugun wa? Ala ye barika sama ka bɔ clim. Aw ɲɛ b'ale clim na, a bɛ ka fiɲɛ di. N ko Ala de sɔnna. Ni Ala ma sɔn, walahi, i bɛ clim kura branché, foyi t'a la, a tɛ marché. N'Ala ma sɔn, a bɛ kɛ de. Clim k'a bila à l'air, tumu tɔ bɛ ka falen muso la. Muso dɔ de nan'i jɔ ko ee, ko nin fana ye mun kɛ Ala la? Kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ y'i kun wuli k'a lajɛ ko filankafoya, k'a y'a ka ɲɛnɛmaya de kɛ morikandon na, ko nin ma bala si la. An tun b'a dɔn Ala bɛ nin kɛ karisa la. Ala k'an siran Ala ɲɛ.